e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma biye alamsai octobre kalo tile 20 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabɔ ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani ka tɛnɛ fo ka taa se juma ma ale waati de selen ni a y'aw bisimila kunnafoni damnela bi an ka ministre ɲɛma ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ye kunu octobre kalo tile 19 san 2022 a ye mouvement populaire du 4 septembre 2020 maaw ni ka olu bisimila na a ɲɛmaya be Abdoulaye Keita bolo Abdoulaye Keita ka fɔli la sa a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw olu yɔrɔ la ni ka tila k'a yira k'a fɔ ko olu ka mouvement kɔni ka dɛmɛ be anw ka cɛmancɛ fanga ale yɔrɔ la ka sababuya kɛ k'u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa anw ka jamana bɛ se ka a ka yɛlɛma hɔrɔnya ni ka o sɔrɔ cogoya min na colonel Abdoulaye Maiga a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin o ma ani dɛmɛ min taara ka ɲɛsin jamana marabagaw olu yɔrɔ la a kala k'a yir'u la k'a fɔ ko n'i y'a ye ko olu kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ jamana ale barali la ka sababuya kɛ ko maliyɛndenw kɔni ka dɛmɛ de bɛ olu yɔrɔ la sanga a n'a ka wagati colonel Abdoulaye Maiga a ka kumakuncɛ kuma la a ka fɔ la ko nin wagati in na gouvernement kɔni ka laɲini ye fɛn min ye o de ye basigi ani lakana bɛ se ka na anw ka jamana ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cogoya min na ani an ka sariya sunw bɛ se ka sigi sen kelen kan fo ka taga se kalata baaraw olu bɛ se ka kɛ lafiya ale kɔnɔna la cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka sifinnaka maa 3 minnu n'olu kɔni ye sɔrɔ bosonbaw ye ni o maa dɔ de ye Papa Umara Samake Amadu So fo ka taga se Fode Buba jiginɛ ma ni Fode Buba jiginɛ yɛrɛ ale ye jiginɛ ɔldungi ye fɛn min ye Amadu So ye ale ni Umara Papa Samake olu kɔni ka baara ɲɛsin fɛn ma o de ye cimenterie Atlasi ɲɛmaa ye olu ye ni sifinnaka ninnu kɔni y'a laɲini an ka sigida 4 na ni o ye Lafiyabugu ɲamantonsoba min bɛ yen nɔ u kɔni bɛna dɛmɛ don an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ma walasa ka se ka ɲamanton in ni ka ale cɛ ka bɔ yen nɔ cogoya min na ni sifinnaka ninnu u ka laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka dɛmɛ don cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ma walasa gɛlɛya min bɛ u ka ɲamanko in na olu bɛ se ka dɔ ta ka bɔ a la cogoya min na octobre kalo tile 18 tɛmɛnen san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 23 o wagati ma maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔ minnu n'olu kɔni nana bolimafɛn sen 2 la fo ka taga se bolimafɛn sen 4 o ma u kɔni ye bingani wale ta ni ka Tabango dugu ale sɛgɛrɛ n'u ye tiɲɛniba don nin dugu in kɔni o kɔnɔna la Tabango ale bɛ Ansongo lamini na baara sigida ale bɛ Gawo mara la ale ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 bɔɲɔngo ani Gawo fana ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 76 o bɔɲɔngo ni maa marafɛntigi ninnu kɔni ye bingani wale ta ka ni dugulamaw sɛgɛrɛ u donna du ni du ni ka u bololaminɛw ka olu minɛlu la u ka baganw fo ka taa se u ka balo ma u taara ni olu bɛɛ lajɛlen ka tila ka tiɲɛni don u kunna dugulamaw ka fala sa ko ni maa marafɛntigi ninnu kɔni tun bɛ ka kan min fɔ o de ye Zarmakan Hausakan ale ni Bɛlakan ye
Amita jema ale be ɲɔrɔn o marala o dugulamaw kɔni olu kɔni bɔlen don ni ka u ka nisɔngoya ka o jira ka sababu kɛ courant ani ji o kɔni ko gɛlɛya be olu la ni wagati na basigi tɛ ka sɔrɔ o la u ka dugu o kɔnɔna la u ka fɔla ko jiko bula courant ko fana o bula a be dɔgɔkun 2 bɔ ni wagati na u ka ɲɛma yɛrɛ min ni ale kɔni bilala ma o ɲɛma ale ka fɔla ko u ye sigi ka kuma ne ka o kɛ ni préfet fo ka taa se u ka maire ma ko kuma bɛ u b'a fɔ ko fɛn min ye groupe ye ko o kɔni o de tiɲɛna wa ko ɲɛ bɛ ka sɔrɔ a dilanni ko la ko ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ wa u kɔni ye bagabagali ta ni k'a ɲɛsiw ma ka fɔ ko u bɛ dɔgɔkun d'u ma ni nin ko in kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ juma fo ka taa se sibiri ma u kɔni bɛna bɔli ko kura ni ka o kɛ o kɔnɔna fɛnɛ sa Menakakaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ Menaka ale bɛ anw ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla la ni kuranko gɛlɛya kelen fana bɛ olu fana kan ni wagati in na olu fana ka fɔla k'olu ta ka gɛlɛn ni bɛɛ lajɛlen ta ye ka sababuya kɛ baara yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ olu fɛ yen nɔ jiko ni kuranko gɛlɛya o ye a sababu ye olu fana ka dugu ɲɛmaw fana bɛ k'a yira ka fɔ ko u ka fɛn min ye u ka groupe ye o de kɔni tiɲɛnen don ka k'u ye wele kɔni lase groupe dilannaw ma olu kɔni bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na EDM ale kɔni ma to kɔ Menakakaw olu ka kuma o kɔnɔna la EDM ale ye Menakakaw ni ka hakilisigi lase olu ma k'a yira ka fɔ ko nin wagati in na kɔni gɛlɛya min bɛ u ka Menaka dugu kɔnɔna la jiko ni kuranko la o kɔni o bɛna ban ka sababuya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kan ka groupe ninnu dilan o maaw kɔni u bɛna groupe ninnu ni ka a dilan teliya la walasa ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ u kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kurantigɛ banbali ale ni jiko gɛlɛya bɛ Bamakɔkaw fana kan ni wagati in na Octobre kalo tile 18 nɛgɛ kaɲa 13 tɛmɛnen ni sanga 45 ye wagati min na sa Samaniya sira o kan fɛn min ye protection civile maa minnu bɛ yen nɔ sa olu kɔni welela k'a yir'u k'a fɔ ko sirabakan kasara kɔni a kɛra Kangaba ale sira kan fɛn min ye bolimafɛn fitinin dɔ ye n'ale kɔni tun bɛ ka taga Kangaba dugu o la bolimafɛn kɔni tora boli la ni ka bin a yɛrɛ ma bolimafɛn in kɔnɔna la sa maa 10 de tun bɛ a kɔnɔna la nka maa 4 olu sɛbɛkɔrɔ joginna olu ta teliya la ni ka taa n'u ye Gabriel Touré la n'o ye an ka lapitanisoba o ye protection civile ma olu kɔni ye duwawu don kɛ ka taga banabagatɔw olu yɔrɔ la an bɛ to sirabakan kasara ale hukumu kɔnɔna la hali sisan nɔ kunu Octobre kalo tile 19 san 2022 Kulukoro sira la n'o ye Zantigila ye sa fɛn min ye sirabakan kasara dɔ fana kɛra yen nɔ nɛgɛ kaɲa 16 tɛmɛnen ni sanga 15 ye wagati min na sa protection civile maaw fana ye dɛmɛ don bolimafɛn dɔ ma min ni ale fana kɔni tora boli la ka bin a yɛrɛ ma a bolimafɛn kɔnɔna la maa 7 de tun bɛ ale kɔnɔna la nka nin na maa 2 kɔni olu bɔnɛna u ni na olu fana ta ni ka taa n'u ye lapitaniso la an bɛ duwawu kɛ maa minnu ni olu joginna Ala ka nɔgɔya k'u ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu tanyana Ala ka baara dali nɔgɔyaw ye k'a fɔ bolimafɛn bolilaw ye ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la n'i bɛ bolimafɛn boli la ka sababuya kɛ bolimafɛn boliko damatɛmɛko wale ale de bɛna ni tiɲɛni ye Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma an bɛ taa kɔkan kibaru la ka sɔrɔ ka kunnafoni ni ka ale kuncɛ an bɛ taa Cadikaw olu fɛ yen nɔ bi alamisa Octobre kalo tile 20 san 2022 a ganenba bɛ Cadikaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka faaba kɔnɔna la n'o ye Njamena ye u ka jamana kɔnɔdenw olu kɔni bɔlen don ni ka dugu kɔnɔnaw ka olu minɛ ka sababuya kɛ ko dɔ farala u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ka fanga o kan ni o ye san 2 ye olu kɔni ma jɛ ni o ye u ka fanga yɛrɛ min dan kun kan ka sigi ale la kabini Septembre kalo o laban na ni u kɔni ye dɔ fara ka fanga kan ni o ye Mahamata Idrissa Déby Itno ye ni ale kɔni tora fanga la ko san 2 ko a ka se ka fɛn min ye kalafili baaraw ni ka se ka olu sigi sen kan Mahamata Idrissa Itno ko wa k'ale bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye fana kalafili nataw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko avril kalo tile 20 san 2021 a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Maréchal Déby ye ale kɔni fagara kalogɛrɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ k'a to kɛlɛkɛyɔrɔ o la a denkɛ ni o ye Mohamed Déby ye sa ale de kɔni bilala a nɔ la ka si to san 37 la a sigilen fanga la sa a kɔni ye généraux 15 ni ka o de sigi a nɔfɛ a ka fanga yɛrɛ kan ka to sen na fo kalo 18 o kɔnɔna la walasa a ka se ka kalafili baaraw ni ka olu daminɛ a y'o kalo 18 kɛ fo ka tila ka san 2 wɛrɛ fara kan o de kɛra gɛlɛyaba ye dugulamaw olu bolo minnu ni olu ma jɛ ni o ye
Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni damadɔ kun bɛ an bolokɔrɔ bi alamisa donya na ni k'a da kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye hakila aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye tunga lafiya min ni anana tungarange olu lafiyali kama u ka numéro téléphone o sɛbɛn an ka kunnafoni o dugumala la ne mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa i bɛ tunga lafiya ma wele walasa i ka se k'i sen sɔrɔ walasa i ka se ka i yɛrɛ ye u ka tontin na ni o y'u ka pari ye walasa i ka se k'i nin ka so ni ka o sɔrɔ cogoya min na damu ale ni hɛrɛ la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ aw k'an bɛn sini inshallah